nit me masoro ne ganya muganda farani miniti e bisaba bangoni in jangne bugula shirifula duba kono anga fulini walima dombe awi amul melaje la wala sa kuna funu besro malikunka ani jenfa kunka ni atma selin donc rengrene munu sigira jege tola ko ma journée du poisson o taku nan kene sigira singa kabeni alamsado décembre kalo clétan ani en clé palais de la culture badala amala donné aka fo akene nyama be anga jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta de bulu akene ka ministre nyama fana tumbe ka fora tenenya Traoré ani Dramane Maleka Bamako yɛrɛ mara kafu duruna o maire ka bisimilali kumaw talen kɔ ka ɲɛsin nabagaw ma interprofession ma ɲɛma ale y'a ɲini kɛnɛ faamaw fɛ sanga kelen tasibila kɛli la ka ɲɛsin ala ma hinɛna siriman sako la nin tile saba in kɔnɔna na fɛn min ye jɛgɛ baaralaw ye u bɛna fɛn yira ni ka fɛn fɔ min bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka baara kɛcogo ɲuman kan journée de poisson ni y'a ta ko 4 abe anga président de la transition ale ka hukumu de kono anga foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka ɲɛsin anga jamana kuntigi ma anga dɛmɛ bɛ anga jamana kuntigi ye anga dɛmɛ bɛ anga premier ministre ye anga dɛmɛ bɛ anga ministre bɛɛ lajɛlen kuma kelen dɔrɔn de b'anw da monsieur le premier ministre jamana kelen de b'anw bolo ni ye mɔnikɛla ye ni ye baganmarala ye ni ye sɛnɛkɛla ye o k'a sɔrɔ i bɛ jamana dɔ de kɔnɔ an bolo dilen don ɲɔgɔn ma an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka jamana kuntigi dɛmɛ yaasa an bɛ gɛlɛya mun na gɛlɛya in bɛ se ka ban k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana ye fɛn mun kɛ an ye a sumanen bɛ an si ma an m'an seko kɛ k'an jɔyɔrɔ fa ka ɲini hali bi journée de poisson ala k'a sankɔrɔta ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka jamana in suma minisiriso kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don baganmara ani jɛgɛko kunna a minisiri ɲɛma a ka kɔrɔfɔw la an b'a faamuya k'a fɔ laɲini kun de ye jɛgɛ mara bɛ se ka bila hakilinan kelen kɔnɔ togoya min na min bɛ jamana in ka bɔbolola sabati jɛgɛ baara an b'a dɔn bi a jɔyɔrɔ min bɛ an ka sigida la parce que jɛgɛ a bɛ famille bɛɛ la tile tɛ bɔ ka bi n'a ma don an ka daga dɔ la o la jɛgɛ baara fo an ka soutenir ɲinan baara dɔ kɛla an b'a fɛ baara ni hali bi a ka continuer jɛgɛ dumuni lafiya min dir'u ma pour que ka mun bɛ bɔ n'a ye kɔfɛ ka na k'u dɛmɛ ka dɔ bi ka bɔ a taxi la o foli k'o di an ka gouvernement ma hali bi k'o système k'o continuer o b'a to jɛgɛ baara a ka se ka nafa sɔrɔ et maintenant jɛgɛ baara anw b'a fɛ APCAM tɔgɔ la k'a fɔ jɛgɛ a ka développer pour que jɛgɛ kana bɔ jamana kɔfɛ ka na an ka jamana la parce que min bɛ bɔ kɔfɛ ka na hali bi o de ka ca san f'an ka sigi ani interprofession an ka jateminɛ kɛ ɲinan jɛgɛ hakɛ joli de donna san wɛrɛ joli de bɔra a la pour que an ka se k'o baara kɛ an ka se k'an ka souveraineté ta poisson na mais o tɛ ɲa fɛnɛ fɔ État ka se k'an dɛmɛ kosɛbɛ an bɛ dɛmɛ ni sira jumɛn de ye dragage ka caman bɔ o la dragage ban pewu parce que n'o ma ban an ka jɛgɛw tɛna se ka tɔrɔ ji la tuguni o gɛlɛya a y'o ladiya an ye. nin kɛnɛ in kɔnɔna na waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen tara k'a ɲɛsin an ka jamanakuntigi ma n'o de ye général d'armée Assimi Goïta ye ale min ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri sababuya la nin journée in kulabɛnbagaw hakili lafiyalen an'u hakili latigɛlen u bɛ ka nin sigi in laɲɛnamaya ni nin y'a ta k'u naaninan ye minisiri ɲɛma n'ale tun bɛ ka jamana ɲɛma nɔna bila a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na jɛgɛ baaralaw a bolofara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba min kɔnɔna na a ɲɛma fura fɛ kosɛbɛ ka d'a la nin baara min ye baara nafaman de don k'a fara a kan ka fɔ fana ko nafaba de bɛ jɛgɛ la dundala ta bɔlen kɔ a la a baara bɛ ka belebeleba de bɔ fantanya kɛlɛli la. An bɛ foli bila
an ka jɛgɛ mɔnaw ni jɛgɛ maralaw minnu bɛ nin baara in na an bɛ kɛnɛ min kan vraiment hɛrɛ kɛnɛ don mais don kɛrɛnkɛrɛnnen don pour que mun b'a to minnu ka baara ye jɛgɛ mɔ ni jɛgɛ mara ye u ka se k'u sigi ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ hali bi dɔ bɛ se ka fara jɛgɛ mɔ ani jɛgɛ mara jɔyɔrɔ kan an ka jamana kɔnɔ cogo min na ka jɔyɔrɔba bɛ an ka jamana musaka ko fan fɛ mais nafa fɔlɔ yɛrɛ a bɛ dɔ bɔ an ka sifilakaw ka cɛ baarako n'an ko k'an ka dɔ fara nin baara in kan a bɛ dɔ bɔ olu ka chômage la a filanan fɛn fɛn bɛ se ka na ni cɛ dunkafa sabatira an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka dɔ fara o fana kan donc vraiment baara mun don baara nafama don kosɛbɛ. Ka sanganirimi symbolique kɛli ye min bɛ tali kɛ jɛgɛw ka balo kan ni ka standu kɔnɔna lajɛli fara o kan o de kɛra sigi in la kumaba ye. Fan dɔ fɛ nabagaw la nisɔndiyara ni sketchi dɔw ye ka faraw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kan minnu bolila jɛgɛ yɛrɛ nafa kan. Sigma ɲɛmaw ye kɛnɛ dɔ sigi sen ka hatun bolila fɛn mun kan o de ye kunnafoni kolon bɛ ka ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa don décembre kalo tile 11 an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinen don kunnafoni ko kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna la Amadu Kamara ani Seydou Ɲare tun bɛ Chefula Jabaramuso tɔgɔ la. Centre d'information gouvernementale Sigma Bakurubala ka sangani a ma ɲɛma ka laɲini ka wele bila an ka golomasiri tabaw ka kunnafoni so ɲɛmɔgɔyaso wɔrɔ la ka kɛnɛ sigi yasa ka wele bila Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma kunnafonidila ma bɔ kunnafonidila la an ka sigi an ka kuma fɛlɛni dabali ka tigɛ yasa janfa min labɛnnen bɛ Mali kan fɛrɛ ka sɔrɔ o la nin barodala sigi a kow bɛ don o hokumu kɔnɔ. Aw b'a dɔn an ka jamana bɛ gɛlɛya la sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la mais kɛlɛ tɛ marifa dɔrɔn ye bi kɛlɛ fanba fana kɛra kunnafoni di sira de donc anw Sigma la Centre d'information gouvernementale du Mali an y'an sigi k'a lajɛ an ko an ni DIRPA ani maison de la presse il faut que an bolo di ɲɔgɔn ma ka kunnafoni dilaw bɛɛ wele an ka sigi ka kuma parce que kɛlɛ min bɛ sen na bi a bɛ fɔ o ma ko cabale médiatique jamana wɛrɛ médiaw de bɛ ka kunnafoni di siraw de bɛ ka an ka jamana lagosi an bɛ se k'an sigi k'o lajɛ an ko ayi an ye bɛɛ wele an ka na an k'an sigi ka kuma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka jamana in bɛ nin lahalaya in na an kan ka mun de kɛ bi pour que kunnafoni jugu minnu bɛ ka an ka jamana ta ka sɛgɛrɛ an kan ka mun de kɛ k'a sɔrɔ an ma mɔgɔw bali journalistes bali u ka baara la an tun nana k'an sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ gouvernement bɛ laɲini min kɛ journalistes fɛ journalistes fana bɛ laɲini min kɛ gouvernement fɛ an nana sigi ka baro kɛ pendant 2 heures de temps o y'a ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ vraiment k'a lajɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka jamana in dɛmɛ jamana ko de don kunnafoni bi kɛlɛ fɛn dɔrɔn tɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn tɛ mais kɛlɛbolo sira dɔ de don bi donc a tun ka d'an ye an bɛɛ ka na an ka kuma ka bɛn kelen na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. A kɛra wagati ye wele ka bila kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka dɔnniyataw sɛbɛkɔrɔ ka wariyalen don u ka na ka ɲɛfɔli kɛ ka bilasirali kɛ ka ladili kɛ ka ɲɛsin janfa min sirilen bɛ Mali ma a bɛ se ka kunbɛn cogo jumɛn. Nin ye kosɛbɛ de parce que an bɛ jamana min kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ kunnafonidi soko dɛsɛ tɛ Mali la arajoso caman b'an fɛ teleso caman b'an fɛ journaux caman b'an fɛ hali kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen o caman fana bɛ an bolo mais an nana ye k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw de b'a la k'a fɔ k'u bɛ maliyɛnw kunnafoni maliyɛnw yɛrɛ place la n'i y'a ye o b'a la ka se ka kɛ c'est parce que jusqu'à présent an ka kunnafoni di baara majɛ dɔw de b'a kɔnɔ donc n'a fɔra ko an sigilen bɛ Mali la mɔgɔw sɔn jalen mɔgɔw dusu kasilen parce que nasara ka radio so nasara ka télé so o b'a la ka nkalon tigɛ k'a da anw yɛrɛ sigilen na fo ka taa kɛ sababuya ye k'an ka population ka kunnafoni lankolon di olu ma o tuma na nafa jumɛn bɛna ye an yɛrɛ ka kunnafoni di so la an ko o de kama mɔgɔ bɛ yen k'a da bɛ kunnafoni di so in na di ko in na bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan baara kɛcogo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na o ka kɛ. Kunnafoni dilaw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi an bɛ kɛlɛ kɔnɔ donc il faut que ni kɛlɛ bɛ sen na a tɛ komi ni kow bɛ u nɔkɔrɔw la
donc il faut que ani kunnafoni dilaw ka sigi an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ kunnafoni taabolo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na parce que a kɛla cogo o cogo jamana in de bɛ an bolo jamana in ye anw de ta ye n'an ma mun kɛ an ka jamana ye pour que kow ka taa ɲɛ anw kana kɛ o la karibagaw ye donc an ni kunnafoni dilaw sigila Sigma, DIRPA ani Maison de la Presse an bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogo min pour que kibaruya ɲuman bɛ se ka fili fiɲɛ fɛ cogo min jamanadenw bɛ se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ cogo min mun b'a kɛ u dusukun tɛ hami mun b'a kɛ siranna tɛ don u dusukun na. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoniko ma Mali jamana kɔnɔ a ka dantigɛliw senfɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni janfa ni bɛnbɛnbɛn min sirilen bɛ Mali kan ko kɔrɔ wɛrɛ t'a la koyi a kun ye ka malidenw k'u ni marabaw kun kari ɲɔgɔn na ka fɔngɔ ɲɔgɔngɔ don u n'u ka lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ye se k'u sago sɔrɔ Mali kan cogo min na. An bɛ wagati min na sisan wagati ka gɛlɛn kosɛbɛ donc aw yɛrɛ b'a dɔn minnu delen bɛ ka farafinna dugu ɲɔngiri olu wililen bɛ an kama u bɛ kɛlɛ sugu bɛɛ la u bɛ kɛlɛ kɛ nafa sira fɛ u b'a kɛ sɔrɔdasiya sira fɛ u bɛ dɔw wuli k'olu kɛ rebelles ye ka dɔw kɛ terroristes ye ka dɔw kɛ narcotrafiquants ye ka dɔw kɛ opposants ye o bɛɛ bɛ kɛlɛ la mais a bɛ ɲɛ inchallah funidi sira ale ye kɛlɛ ye min kɛlɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que ale ye kuma kɛlɛ ani ja kɛlɛ ani sɛbɛnni kɛlɛ bon kɛlɛ bɛ n'a sɔrɔdasi don aw de ye kunnafonidi sɔrɔdasiw ye aw n'aw ka kumakan aw n'a ka jata n'aw ka sɛbɛnni donc n bɛ min ɲini aw fɛ o ye aw ka kɛlɛ in aw ka dɔn kosɛbɛ fɔlɔ parce que n'i tɛ fɛn dɔn i tɛ se ka kɛlɛ a bɛ bɔ yɔrɔ min na minnu b'a baara la ani u ka complices minnu b'an cɛ la k'olu bɛɛ dɔn pour que k'olu bɛɛ labɔ pour que k'u neutraliser parce que n'i tɛ fɛn fɛn bɔ yɔrɔ dɔn n'i t'a kɛ cogo dɔn i tɛ se k'a kunbɛn o ye kelen ye a filanan ye min il faut que aw yɛrɛ ka bɛn journalistes ani communicants ani communicateurs ani web activistes aw bɛɛ de ka bɛn k'a dɔn k'a fɔ ko dankarila Mali de la sisan dankarila AES de la donc aw kan ka bolo don ɲɔgɔn ma k'o kɛlɛ kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni barodalasigi n'an b'a wele ko panel de haut niveau n'a ye kunnafonidilaw jamana ta ani kɛnyɛrɛye taw ani kunnafoni bondaw k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan u ka kuma ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama la ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na ka laɲiniw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin Mali kumabɔli ma min bɛɛ lajɛlen bi don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya a ka basigi o hokumu kɔnɔ kɛnɛ in kɛra kɛnɛ sahalen bawo a ko bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ. Maison du Hadji ka conseil d'administration kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan u k'a ma session extraordinaire a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa don décembre kalo tile 11 u dagayɔrɔ la Bamakɔ o kɔnɔna la Safiyatu Siribe ani Abdoulaye Jara tun ye Chérifula Jɔnranso tɔgɔ la. En 2026, Eji Nyebla Bara Hukumu Konana. Maison du Hadj, conseil d'administration et la Djerechune Sigisenga. Wala saka kuma Saria Flamu Taleno, Arabie Saoudite Jamana fe. Eji Nata Bara Hukumu Konana. Follow ye Hiji organisation yere. C'est-à-dire que Hiji yere be organisation gamina. Wadi a follow ye. Flana, oui, Kenya Sirade. Parce que oui, o ye sariya kura de ta k'a fɔ ko bana dɔw bɛ yen o kana yira hijiden si la Saudiya jamana kan ɲina donc point fɔlɔ in o ye de vraiment ka occasion di société ba minnu se bɛ minnu ye u bɛ se ka baara kɛ kɛnɛma ka opportunité d'u ma u ka taa baara kɛ kɛnɛma ani u ka u b'a fɔ min ma ko tour opérateur wala u ka taa baara kɛ n'u ye donc o option in ou bien o taabolo in an b'a fɛ ka o de fɔ an ka administrateurs ye u ka faamu n'u y'a faamu sariya min ka taa ou bien min bɛ taa ni Mali yɛrɛ ka sɛbɛnniw ye ni Mali yɛrɛ ka sariya ye parce que maison de Hadji bilala sariya minɛn kɔnɔ depuis 2022 loi kura taara ka maison de Hadji mission bɛɛ déterminer filanan in o ye kɛnɛya ko in n'Ala sɔnna inchallah an bɛna sariya kuraw de ta ka taabolo kuraw ta ka visite médicale ninnu k'u renforcer pour que bana si kana yira an ka pèlerins la Saudiya la ɲina k'a fɔ ko bon vraiment ka hépatite b'a la ou bien tension juguman in b'a la ou bien tuberculose b'a la ni lajɛrɛ culen in na kɛ hakilina falen maison du Hadji n'a baarakɛɲɔgɔnw fɛ ka se ka bɛn ko la min bi tɔnɔ dun an ka Mali jamana ani Magan jamana fɛ ani hejiden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka lafiya kɔnɔ
ni comme taabolo fila in fɔra ni an y'a ye k'a fɔ ko an bɛ taabolo filanan in ta min b'a to privé ka taa baara kɛ ni privé étranger ye an ka sariya min kan ka taa o la an ka sigi ka o fana jateminɛ ko kan k'o sariya kura ninnu ta donc o de ye point sabanan in ye donc point sabanan in a bɛ dépend an yɛrɛ de la yan donc ka bɛɛ lajɛlen fo ka ɲinɛw fɛ n'Ala sɔnna inchallah ni conseil ye hakilinata min ta a bɛna da tulo kan inchallah. Haji ko bɛ jamana in kɔnɔ cogoya min na bɛɛ b'a dɔn donc maliyɛnw ka intérêt de don donc o haji ko okumu kɔnɔ min ye an ka partenaire ye hiji bɛ kɛ yɔrɔ min na Arabie Saoudite donc olu ye exigence kuraw fɔ ɲina min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin 2026 hiji ma u ye sariya kuraw ta voilà donc o sariya kura u ye possibilité fila d'an ma possibilité fɔlɔ agence privée fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan n'u u impliqué len don hiji ko la donc olu désormais olu bɛ to maison di haji ka supervision kɔnɔna na possibilité filanan ye jumɛn ye yan agence privée o olu ni Arabie Saoudite agence privée o olu bɛ a traiter directement bon o traiteli directement o tɛ yamaruya di an ka agence privée o ma u ka taa Arabie Saoudite yɛrɛ k'u bɛ hijidenw accompagner donc tuguni u b'a bɛɛ traiter yan olu ni hijidenw kɔni bɛ taa yen fɛ agence privée saoudienne olu de b'i occuper hijidenw na ye o hokumu kɔnɔ bon an y'a lajɛ komi ni possibilité fila in bɛ yen donc maison du hajj ɲɛmaaw ka nin lajɛlen cunen kɛnɛ kɔnɔ an ka ministre so caman ka nɔrɔbila kun bɛ ka fara Haut Conseil islamique du Mali ale ka nɔrɔbilaw kan ani agence de voyage agréé olu fana ni ka macilenw. An kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma bɛ a ma a denmuso Fatumata Zaraw ka bangeli sankunbɛn okumu kɔnɔna la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye wajulu kɛnɛ belebele de sigi sen kan ka bɛn ni décembre kalo tile 10 Bangoni Janginɛbugu Dulanci kɛnɛ kan Sherifula Jabaranso tɔgɔla Samayira Sanogo Ibrahim Kulibali Nuhum Kone Burama Kulibali ani Baba Keita. Silamɛw bɔra ka caya minnu fanba ye silamɛya dɛmɛtɔn ani saro ni kanu ɲɔgɔnw ye walasa kana Janginɛbugu ntolon dantɛlɛ minɛ k'a fa eko dakɔnɔ ye nakun ye kelen de ye kana tali kɛ ni su belebele la min bɛ ɲɛnamaya wajulu bɔnakun kan ka ɲɛsin Mahamadu Mustafa kisi nɛma b'a ye a denmuso sanuma Fatuma Zara o bangani nisɔndiya ani o muɲamuɲaw la walasa kana tali kɛ o laada baaraw la silamɛw nana ka caya wa o bɛ o kanisɔnw sɛbɛkɔrɔ danganamaya. An karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ale min ye silamɛya subaw yira an na ka tila ka kira bɔnnaw ka su yira an na donc an karamɔgɔ fo ka ɲini Ala fɛ Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka lafiya d'a ma Ala ka labanko ɲuman d'a ma n'an bɔra o foli la an bɛ min fɔ dɔrɔn kira bɔnnaw ka lon ani keli ka kan kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ min kɛnɛ kan min ye an b'a Fatuma Zara ye an nisɔn diyani bɛ n'a ye an wasani bɛ n'a ye sabu silama bɛ baara o baara kɛ i b'a kɛ nafa dɔ le kosɔn min ye Ala ka hinɛ ye ani Ala ka yafa ye donc siga t'a la an b'o sɔrɔ a kɔnɔ donc an nisɔn diyani bɛ ni o baara ye. I n'a fɔ san tɔw la an b'a Aidara tanti Fatumata Traoré a ye wulikajɔw caman de kɛ ɲina walasa ka dɔ fara baara ninnu yanga kan o siratigɛ la kumakɛlaw ye waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin a ma ni ka laban ka dugawu kɛ a ye. An b'a Fatumata an b'a fo a bɛ nafolo min donna baara nin na jamalajɛrɛba min a b'a kɛra ka kira ka denbaya kofɔ silamɛw ye vraiment an b'a fo k'an ba tɔw bɛɛ lajɛlen fo k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo ale min ye a sindibaga ye baara o baara bɛ kɛ nin waati ninnu kɔnɔna karamɔgɔ le y'a sindibaga ye donc an bɛ karamɔgɔ fo a ka ŋaniya ɲumanya la ka bɔdaw di an baw ma ka bɔdaw di a ka kalandenw ma o se ka baara dɔw kɛ ka nafa sɔrɔ a la Ala yɔrɔ o baara dɔ le ye nin ye donc vraiment an bɛ karamɔgɔ fo ka nabaga bɛɛ fana fo tɔnden caman de bɛ yan mun bɔra fan bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka na fara an ba kan ka nin su sanumanba nin ɲɛnamaya donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. A kannen don alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ
ka kɛ Mahamadu Mustafa kisi nɛma bɛɛ ye ani a somɔgɔ sanamaw bɛɛ lajɛlen fɛ. O siratigɛ la k'i yɛrɛ ye nin ɲɔgɔn kɛnɛ kan o ye nusuɲako ye maa caman ka fɔ la. Zahraw yɛrɛ ta an ka kira ne Muhamadu alayhi salatu wasalam ale den do wala ala kira den do dama tɛ Zahraw ye mɔgɔ de ye ala kira taatɔ y'a sarana ni mɔgɔ minnu ye ka bɔ mina taa ka fɛn fila to aw bolo n'o ye kuranɛ ani ne Mamadu somɔgɔw ye wa n'a a y'olu minɛ a ti fili ne kɔfɛ o Mamadu somɔgɔ min ni o tora diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ yɛrɛ o kalifa na ka taa o bɔra muso ba min na o de ye Siratu Fatima ye o la siga fosi t'a la o Siratu Fatima in ala kira kanubaga kun do fo ala kira kun b'a wele ko Umu Abiya o de ko fa ba an ka dɔnnibagaw b'a fɔ an ye ala kira alayhi salatu wasalam don si Fatima ma deli ka don a kan fɔlɔ ka ala kira sigilen to fa ka wuli k'i jɔ a ye o de ye bonya ye ka ɲɛsin muso ba in ma ala kira ye mɔgɔ min kanu ni mɔgɔ min kɛra o fɛ fɛli sugu o sugu la i k'a dɔn k'i bɛ nafa sɔrɔ o la. Ka Mahamadu Mustafa kisi nɛma b'a ye ani a somɔgɔ sanumaw dɔn fa ka o kanu jira. Silamɛya dɛmɛtɔn Anusaru kan ka o bonyamasegin fanba ta ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ni a ka denbaya ma. Olu minnu kɛra o sababu ɲuman ye. O siratigɛ la u ka dantigɛliw kɔnɔna na u ye walima dɔkɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin bani ni a ka denbaya ma. Nin kɛnɛ min filɛ n'an b'a kan nin an bɛ ala fo ka ala barikada an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ ka nin kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya o sababu ya Seydi Sherif Usman Madani Haidara atalallahu baqahu ala ka a mɛn an kɔrɔ ale de ko diinɛ pour que ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la a tɛ taa fiyewu ala dɔn kɔfɛ kira somɔgɔw i k'u kanu i ka kɛw fɛ u kanu u ka yira mɔgɔw la o wulila ka jɔ a ye o baara kɛ o kɔnɔna na alhamdulillah a ka denbaya o yɛrɛ ye baara in ta a nɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye Fatumata Zahra ye o bɛ an bamuso Tani Fatumata Tarawele ale bɛ jɔ ni o ye ka a ɲɛnamaya ka baaraw kɛ nka nin kɛnɛ in yɛrɛ an ka dɔn an kana siga la fiyewu mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan yan nɔ wallahi kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a nisɔndiyalen don n'a mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an kana siga o la fiyewu wa nin kɛnɛ in Haidara sababu la nin bɛ ka ɲɛnamaya bi diɲɛ fan 14 a bɛɛ lajɛlen fɛ. U nana ka bɔ fan caman fɛ depuis ni Bamako faaba kɔnɔ a dafɛlalaw fo ka se jamana kɔ kan alisilamɛw kulo nɔgɔ bɔra ka saga ni silamɛya dɛmɛtɔn Anusaru wajulukɛlaw kɛtɔ ka ɲɔgɔn falen falen wajulu la walasa ka baara kuncɛ farifoni a nusuɲa kɔnɔna na kɛnɛ bonya taara ka di Sheriflakaw ma du bɛɛ lajɛlen cogoya la golokasigi a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ye kɔrɔfɔ ta ka gale ka ɲɛfɔliw kɛ Mahamadu Mustafa kisi nɛma b'a ye a ka denbaya ani a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ka fisabanciyaw la ni ka sɔrɔ ka sɔni sigi su in na bonyaw kan baaraw ka sɔrɔ ka kuncɛ a fɛ ni ɲɛfɔliw kɛlen ye Fatumata Zahra a jogobaw kan waati la kumaba dɔ kɛra bani tolen jamana kɔ kan ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka halibi alisilamɛw fo kɛnɛba in sigili la ni k'o su ka kɛ baara in kɛlen kan min bɛ kɛ sababu ka Mahamadu Mustafa kisi nɛma b'a ye ani a somɔgɔ sanumaw kanu yira. Commune rurale de Sitakili ye a ka école fondamentale ka cinquantenaire ɲɛnamali kɛnɛ sigi n'o ye a ka san 50 sɔrɔ ye a baaraw kɛra ka bɛn ni tɛnɛndo décembre kalo tile 8 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kun de walasa ka se ka kalan don ba la ani nafaba minnu bɛ kalan na diɲɛnatigɛ yɛrɛ ɲɛta okumu kɔnɔna la Kajatu Tarawele ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ Sherifula Jamanso tɔgɔ la. Sitakili n'ale bɛ Keɲiba marabolo kɔnɔna na a ye ɲɛtagabaw sɔrɔ kalanko binakun kan san laban ninnu na fɛn min ye u ka école fondamentale ye n'ale bilala sen kan ka bɛn ni san 1925 tumaw ye Ala ma hinɛna Simbo Keita fɛ a kɛla sababu ye ka siraw dayɛlɛ denmisɛnninw ye kalanko binakun kan ani sigida yɛrɛ ka yiriwali. Ne san 100 ɲɛnajɛ de ye an filɛ école min kɔnɔ o ye san 100 sɔrɔ k'a daminɛ 1925 kana bi la an b'a ye k'a fɔ ko caman de kɛra nin kuru in kɔnɔ yan mɔgɔba caman tɛmɛna yan fɛ wa école yɛrɛ a ɲɛda yɛlɛmana bi donc o la mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna yan fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ yan mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen don yan kalanko la an ka foli b'u ye kosɛbɛ école tɔgɔ bɛ ka da mɔgɔ min na bi n'o ye Simbo Keita ale de kɛla yan directeur fɔlɔ ye min jɛnna n'a ye ka tɔrɔ min ye ɲani ku
ka ko bɛɛ lajɛlen ku. École fondamentale ale ka san kɛmɛ ɲɛnamayali senfɛ fɛn min ye ekɔliso ye nafa min lase duguma ani nafa minnu sɔrɔla a la ɲɛfɔlikɛla olu kan. Ekɔliso in bɛ jɔ wagati min na san min na o kɛra 1925 ekɔli karamɔgɔ fɔlɔ n'an b'a fɔ a ma ko ɲɛmɔgɔ n'o ye directeur ye o ye Simon Keyita ye. Ekɔli dayɛlɛ wagati a y'a sɔrɔ ekɔliso kilasi fila de tun bɛ yan nɔ mais kilasi in na ekɔliden fɔlɔ a tun bɛnna mɔgɔ 50 de ma. An bɛ Ala fo k'a barikada kabini o don fo bi Simon ka laɲini tun ye min ye ekɔliso in ka taa ɲɛ Ala y'a sabati ekɔliso in taara ɲɛ. Ekɔliso 3 fo 4 de bɛ an ka ekɔliso la yan bi. N'an b'a fɔ a ma groupe scolaire A, groupe scolaire B, groupe scolaire vraiment second cycle et le jardin d'enfants. Ekɔliden hakɛ bɛɛ lajɛlen bi o ye mɔgɔ 1530. Ni nisɔndiya kɛnɛba in n'o bɛ Sitakili ale école fondamentale ka san kɛmɛli sɔrɔli ko fɔ fɛn min ye maabaw politique maaw diinɛmaw école karamɔgɔw ani kalandenw olu bɛɛ lajɛlen de yela nin kɛnɛba in na ni ka seereyali kɛ nin kalanyɔrɔ in nafaw la. K'an ka nisɔndiya yira à travers cet événement vraiment n ye témoignage mun sɔrɔ bi a ye n fari faga kosɛbɛ sabula n y'a ye k'a fɔ dɔw de y'u cɛsiri pour que ni ekɔliso in ka se ka taa ɲɛ pour que ni ekɔliso in bi an ka se ka na ni san 100 ka kanw ɲɛna donc c'est le lieu k'u fo k'u waleɲuman dɔn hali bi k'a ɲini an ka karamɔgɔw fɛ k'u timinadiya u fana parce que n'i ye bi Simon Keyita ni ekɔliso in tɔgɔ dar'o la o fora sabula a ye ɲuman de kɛ. Donc n'i ye ɲuman kɛ ce qui est sûr a mana kɛ cogo cogo i bɛ nimisawasa sɔrɔ a kɔfɛ i bɛ foli sɔrɔ a kɔfɛ i bɛ reconnaissance sɔrɔ a kɔfɛ donc ɲuman tɛ bin kɔ a nɛmu. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin nisɔndiya kɛnɛ in o min kɛla bonya ani karama kɔnɔna na a kun cɛla ni fɛn min ye Ala ma hinɛ na Simon Keyita ale tɔgɔ dini ye ni ekɔliso in ma ni k'a tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ groupe scolaire A Simon Keyita o min ye waleɲuman dɔn ani bonyamasegi ye ka ɲɛsin ni cɛba in ma ale min wulila ka jɔ san tɛmɛnenw na walasa Sitakilikaw olu bɛ se ka kalanyɔrɔ sɔrɔ cogo min na. Sitakili école fondamentale a ye san 100 de sɔrɔ n'u k'a ma centenaire o de b'a to an b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan karamɔgɔ Fusa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a kan. minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka lakanabaliya bonya jamanaw kɔnɔ Burukina jamana taw fɛn fila de bɛ u ye u ka boli ka Burukina jamana bila wale kelen u ni b'a dafɛ nin ye Burukina jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ka kuma ye ka sanga ni Burukina jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔli san gunbɛ a 65 n'a ye a kɛtɔ ka dantigɛli kɛ jamanadenw ye jabaranin na kapitɛni Ibrahim Traoré décembre kalo tile 10 laseli la a y'a yira k'a fɔ sebaya bɛ Burukina faso lakana tigilamaw bolo bi a ko kalo kelen kɔnɔ minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka u daga yɔrɔ min bonna ka tiɲɛ o de ka ca yɔrɔ caman darakira u la yɔrɔw minnu kun jateminɛ mun bɛ k'u kɛ i n'a fɔ u tɛ se ka minɛ wa k'a kɛtɔ Burukina jamana surasiya kelen ni ma to a la dɔw joginna u ka joginda ma bon a bɛ dugawu don kɛ olu ye a ko Burukina jamana bolomadayɔrɔ do sa diɲɛ ma bolo maa o maa n'i b'a fɛ jɔnyajuru ka tigi ka bɔ i sen la i bɛ se k'i ɲɛmada Burukina jamana fɛ farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw a ko ni Burukina jamana ma ɲɛ k'a ka yɛrɛya bi sɔrɔ a fɛ a man ka kɛ tɔ k'a jɛ ye o tuma jago jurabaw minnu bɛ Burukina jagokɛlabaw a ka kan u ka dɔnsen falen u k'u ka nafolo don Burukina jamana nafasɔrɔ siraw bayɛlɛmali dafɛ janko sini ma Burukina jamana yɛrɛ bɛ se ka kɛ fɛn donninba ye ka taa feere kɔ kan Burukina jamana de man ka to maafɛ baara la wali cakɛdaw la a ko Burukina ka yɛrɛya a kan ka ye sira bɛɛ lajɛlen la dungafa kɛnɛya ɲuman surasiya yole ani iziningo a ko o sira in ka paranyaba kɛn bɛ Burukina jamana fɛ ka ban o ko min ye jarawelelaw ta fa ye minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan yɔrɔ baden de minɛn bɛ u la bi wa u bɛ k'u yɛrɛ ɲini Burukina fan caman a ko min ye an marabakɔrɔw ye sa n'o ye nazaraw ye olu minnu t'a fɛ jɔnyajuru ka tigɛ ka bɔ an sen la o kɛlɛli bɛ ka kɛ Burukina jamana de bɛɛ fɛ su ani tile ko Burukina jamana kɛmɛ ka sira dɔ de ti farafinna ye a bɛ se ka sira min minɛ wale kelen e maa o maa diɲɛ kɔnɔ n'i b'a fɛ i ka yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔrɔ i fɛ i bɛ se ka sira minɛ nin ye nisɔndiya ko ye anw bɛɛ lajɛlen bolo nin ye Senegali jamanadenw ka nisɔndiyakanw ye u kɛlen ka mɛn k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye dɔ bɔ taji ni tobilikɛ gazi sɔngɔ na décembre kalo tile 6 tɛmɛnen Senegali jamana ɲɛmaw
u y'a lajɛ ka dɔbɔ maaw ka mago ɲɛna caaman sɔngɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna taji ani gazi. Cakɛda min bɛ Sénégalikaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ taji ko ɲɛnabɔli ma commission de régulation du secteur de l'énergie a ye dɔ bin ka bɔ taji sɔngɔ na taji ta yɔrɔw la. O de y'a to jamanadenw y'a jira k'a fɔ u nisɔndiyalen don ni hakilina in ye ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ. Mobili bolilaw minnu min maaw ta ka taa n'u ye fan wɛrɛw fɛ olu nisɔndiyalen don ko jamana ɲɛmaaw ka hakilina sɔrɔ ka dɔ bɔ taji la ko fɛn ma diya u ye ka bɔ wa u ka dɛmɛ bɛ jamana ɲɛmaaw ye ko bawo ko bi Sénégal jamana gwɛlɛyaba de bɛ a kɔnɔ maaw ka dugu jɛ ko 20 maaya kɛcogo man nɔgɔ. Jamana ɲɛmaaw k'o dɔn ka dɔ bɔ maaw ka musaka la ko fɛn ɲuman don. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sénégal jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ bi gwɛlɛya bɛ Sénégal jamana kɔnɔ u mago bɛ juru min na diɲɛseleke naani warisoba Fonds monétaire international la FMI bolo o tɛ sɔrɔ f'u ka don FMI dɔngɔda fɛ o dun bi gwɛlɛya dɔ fara gwɛlɛya dɔ kan. Sénégal jamana ɲɛmaaw banna ka don FMI dɔngɔda fɛ nka o n'a ta bɛɛ u bɛ k'u tin di jamana sɔrɔ kan ka lajɛ ka jɔ jamana denw ye min bɛ se ka to u bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ u ka dugu jɛ ko 20 maaya kɛcogo la. Nazaralatɔma Union Européenne jamana caman de faran bɛ Belgique jamana ka fɔ jɛn tɛ se ka kɛ ni a ye Eresila jamana halala nafolo min bɛ Nazaralatɔma Union Européenne warisow la u kuma niyalen kɔ Eresila jamana ma k'u ta k'u labaara Ukraine jamana jɔli dafɛ. Nin ye Belgique jamana ministre ɲɛma Barta de Viverde ka kumaw ye ani kunnafoni di so dɔ ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ wele ko VRT. A ko ale sigalen kun don k'a fɔ Nazaralatɔma Union Européenne ka lajɛ min bɛ kɛ décembre kalo tile 18 na tile 19 nata ko Eresila jamana halala nafolo in laban maa fanba bi jɛn n'a ye a ka taa k'a labaara Ukraine jamana jɔli la ko nka bi ale hakilina tigɛra k'a fɔ a kɛ man di ko tiɲɛ don Nazaralatɔma Union Européenne bolofara Commission Européenne n'a ɲɛmaaya bɛ musolaka bolo ko Ursula von der Leyen o muso min jɛsirin bɛ nafolo in andarakili la k'a kɛ ka Ukraine jamana jɔ. O kun y'a jira k'a fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman fɔ nafolo in ka ndaraki den hali n'o y'a sɔrɔ Nazaralatɔma Union Européenne lajɛ in senfɛ bolokɔrɔta bi kɛ wali kelen maaw bi taa gundo soni na min b'a fɛ a ka kɛ o ka dɔn min t'a fɛ a ka kɛ o ka dɔn. Maa fanba ma na jira k'a fɔ a ka ndaraki Eresila jamana la k'a kɛ ka Ukraine jamana jɔ a ka kɛ o cogo rɔ. Nazaralatɔma Union Européenne bolofara Commission Européenne ɲɛmaamuso Ursula von der Leyen kun jɔ kun bɛ o jɔda de rɔ. Belgique jamana ministre ɲɛma ko hali ni o kɛra kɛfɛn ye bi ale tigɛ b'a kan k'a fɔ Nazaralatɔma Union Européenne jamana caman de fara bɛ ka hakilina in na k'a fɔ a man ka kɛ. A ko nka a ma daminɛ fɔlɔ dɛ maa ka ne hakilina tigɛ bawo Belgique jamana ale yɛrɛ min b'o ɲɛmaaya la jamana tɛ jamana min bɛ se k'a fɔ k'a b'i banamini Nazaralatɔma Union Européenne ka hakilina talen kɔrɔ jango kalatama na ye min nɔ o tɛ Belgique jamana de bɔgɔ la. Hongrie jamana min manamininen don Eresila jamana ni ɲangiw cɛ Nazaralatɔma Union Européenne kɔnɔ o bɛ Hongrie jamana denw bɔgɔ la nka a tɛ Belgique jamana denw bɔgɔ la. Ni maa fanba y'a jira k'a fɔ nafolo in ka taa k'a kɛ ka Ukraine jamana jɔ ale ka jamana Belgique tiɲɛ don a man d'ale ye nka ale ka jamana tɛ jamana ye jamana min bɛ banamini Nazaralatɔma Union Européenne ka kala talenw lawaleyali ɲɛ o ma deli ka kɛ Belgique jamana fɛ nka ale ma da la ko maa faama bɛ se ka sɔrɔ kalata in senfɛ bawo jamanaw minnu n'a bɛ kuma ɲɔgɔnya la bi Nazaralatɔma Union Européenne jamanaw la yanni lajɛ in jɛ o caman n'ale bɛ hakilina kelen na k'a fɔ a man kan Eresila jamana halala nafolo ka taa k'a kɛ ka Ukraine jamana jɔ. A ko ale ni Nazaralatɔma Union Européenne bolofara Commission Européenne musolaka Ursula von der Leyen ye ɲɔgɔn ye a ye fɛn dɔw dajira a la n'a ma ɲɛ kɛ kɔ fɔ a ka fɛn dɔw de dajira Belgique jamana la k'a fɔ a man dala k'a di mɔ nafolo min datɔ don ka bɔ a ka wariso la Eresila jamana halala nafolo k'a kɛ. Manga min daminɛna Thailand ni Cambodia danjɛ la jamana filaw cɛ a manga bɛ ka bonya. Thailand surasiya maa faale danjɛ la maa 9 don ni nka maa 100 ani maa 20 njogi. Kɔrɔfɔ sɔrɔla ka bɔ Thailand minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya ma. Minisiriso y'a jira k'a fɔ Thailand ka den maa 200 ɲɔgɔn na de y'a sigiyɔrɔ bila danjɛ la manga ɲɛsira ɲɛ kama. Minisiriso y'a jira fana k'a fɔ
minisiriso y'a yira k'a fɔ maa saba wɛrɛw fɛnɛ sara minnu kɛ kun bɛ k'u sigiyɔrɔ bila mankan ɲɛsiranya kama u k'u ma ko réfugié. Thaïlande ka jateminɛ gafe y'a yira k'a fɔ yɔrɔ 849 ɲɔgɔn na ladilala maaw ye u ka kundonyɔrɔ sɔrɔ ko labitanizo 200 de fɛnɛ tiɲɛna Thaïlande ni Cambodge ka ɲɔgɔn sɔrɔ senfɛ. Cambodge ka u ka minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya mɔnsa o y'a yira ka fa fɛ ko maa 10 de fara ka surasiw la ni ka maa 60 jogi. A ma ladɔnniya k'a fɔ dancɛ filaw la Thaïlande ani Cambodge mankan daminɛna décembre kalo tile 7 ntɛnɛn sɔgɔmada yanfa Thaïlande surasiya foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲuman so fɛ an cɛ ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnna ma.